ka kɛɲɛ sa an bɛ kalo min yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye marisikalo ye. Ni marisikalo sera a kɛra laada ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na. Marisikalo tile 26 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamana yɛrɛ bolo ka taa sibila ta ka ɲɛsin maa minnu ye wulikajɔ kɛ ni olu tora nin wulikajɔ senfɛ Général Musa Tarawele ka fanga waati. Nka nin ko in Isa Kulibali aw tɛ se ka fɛn fɔ nin na. Nin ko gɛlɛyara kosɛbɛ ni maa si ma ban si ma ban. Marisikalo tile 26 a bɛnna ni Général Musa Tarawele ka fanga binnen ye. N'i ye Musa ka fanga binko fɔ a bɛ hakili jigin maa dɔw la i n'a fɔ Umaru Mariko, i n'a fɔ ko Alpha Umaru Konare, i n'a fɔ ko Maître Demba Diallo, i n'a fɔ ko Maître Mutakala Tall. Ninnu ye maaw ye maa minnu n'olu ka wulikajɔ fanga bonyana a la kosɛbɛ. O de hukumu kɔnɔ bi an ye wele bila Maître Mutakala Tall ma an ka se ka baro kɛ min ye Musa Tarawele ka fanga a bɛ nin bi cɛ coup d'état 3 de kɛra a kɔnɔna na. Olu yɛrɛ fɛ o ɲɛta ye fanga kɔnɔ ma wala o tɛ ɲɛta ye fanga kɔnɔ wa? An bɛna Mutakala ɲininka a la bi komi ale yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban. An bɛ foli di a ma, a ka foli lase radio ɲɛtaa lamɛnbaa cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Maître Mutakala Tall i bisimila ɲɛtaa dɔnkibari kɛnɛ kan. Saha n ka foli b'i ye, n ka foli bi an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen. Ya bisimila. Maître, min ye démocratie na anw fɛ bi a bɛ san 31 bɔ. Nka a san 31 coup d'état 3 yera a kɔnɔ. Maa caman fana bɛ ka jalaki bin politikimaaw kan. A kɛra sababu ye fo maaw ko fanga bɛ finitigilaka minnu bolo bi olu ka taa n'a ye fo ka taa fɔ jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ. E yɛrɛ fɛ bi fɛla jumɛn e bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma nin ko in tacogo la? Ni ɲininkali diyara n ye. An ka jamana kɔnɔ bi babu caman bɛ yen démocratie ko in kan. Démocratie a nana jamana in kɔnɔ cogo min na caman dɔnnen don a la. Laɲini minnu tun bɛ yen fɛn caman fɔra o la. Démocratie nana cogo di? A nana ni hakilila jumɛn ye? Laɲini jumɛn tun bɛ a kɔnɔ? K'a yira k'a fɔ maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila, maa caman hakili caman. Jamana mara tun bɛ parti kelen de bolo. Jamana tolen parti kelen bolo, hakilila tɔ fɛn fɛn tun bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ min tɛ parti hakilila ye, o kɔnnen kun don. Gɛrɛntɛ caman bɛ ye o kɔnɔ, gɛrɛntɛ caman yera o kɔnɔ. Jamana dɔw de sɔrɔla k'a fɔ sisan an k'a lajɛ an bɛ se ka na ni fiɲɛ wɛrɛ ye jamana kɔnɔ cogo min na min bɛ se ka hakilila caya. A ma nɔgɔya. A ko mɛnna sen na. Maa caman tora a laɲini na Ala k'u dayɔrɔ suma k'u fara jɔn kunnandiw kan. Démocratie hakilila caya ni lafiya kɔfɛ k'a fɔ alhamdulilayi bi ka fisa ni sini ye sira bɛɛ fɛ o laɲini tun b'a kɔnɔ. Nka b'a la dɛ. Nka kun ye mun ye? Kulu min tilala ko mouvement démocratique o ka baara kun ye de ka na ni an b'a fɔ min ma tubabukan na soubassement. Démocratie bɛna bila guloma jumɛn kan ka o guloma labɛn ka o guwakulu labɛn. O guwakulu in fana o labɛnna kalo 15 kɔnɔ. Baara fɛn fɛn kun fɔra k'a ka kan ka kɛ o bɛɛ kɛra. K'a ta mars kalo tile 27 san 1991 ka taa juin kalo tile 8 san 1992 o don président min sugandira o ye fanga ta. O kɛra mouvement démocratique ka baara bando ye. Fanga minnu sigira o kɔfɛ olu kun ka baara ye ka na ni lafiya jamana kɔnɔ sira bɛɛ fɛ. Min ye kalanko ye, min ye kɛnɛyako ye, min ye sɛnɛko ye, min ye sirabɔko ye, sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Fiɲɛ caman yera o la.
maa tɛ se k'a fɔ ko foyi ma kɛ nka min kɛra ani layidu min taara olu ka jan ɲɔgɔn na i ko baji ani jɛgɛjalan nka o baara jɔn ni jɔn y'o kɛ jɔn kun welela o baara la n'i y'a lajɛ k'a ta 1968 la ka n'a bila bi la i b'a sɔrɔ parti mɔgɔw ani société civile finitigiw ani maa gansanw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ da yera nin kuma na bɛɛ bolo yera nin kuma na donc politique mɔgɔw dɔrɔn tɛ maliyɛnw ma sɔn min ye bi k'a fɔ politique mɔgɔw wali société civile o kuma tɛ mara de kɛcogo man ɲɛ minnu ye mara tiɲɛ bolofara bɛɛ dɔ bɛ o la o kɔrɔ tɛ maa da donna mara la wali i bolo donna mara la i ye tiɲɛni kɛ kulu tɛ yen kulu si tɛ yen n'i y'a se k'i tɛ ɲuman ni juguman sɔrɔ a la e ka baara ye kibaru lase ɲuman ni juguya b'a la juguman b'a la a kɛbaaw la ne tɛ avocat ɲuman ni juguman b'a kɛbaaw la partiw u niyɔrɔ ka bon nin ko in na ne yɛrɛ ye kuma caman fɔ parti ko ni parti ɲɛmaaw ma n ko n'i y'a lajɛ janfan k'a tu k'a nɔ yɛlɛma yɛlɛma nganamu caman kɛra dɛ nka n'an t'a fɛ a ɲa wɛrɛ ka kɛ an kana don bɛɛ nɔ dɔ la an b'a fɔ de min ye min kɛ ani min ma min kɛ bari a bɛɛ dɔnnen don k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka bɛɛ ɲininka ko fila la e kun ka kan ka mun kɛ n'i m'a kɛ e ye mun kɛ n'i kun man kan k'a kɛ ni o ɲininkali fila kɛra minnu ma ye nganamu na ni fɛn saba bɛ u la u ni bɛ mali fɛ u ni bɛ malidenw fɛ malidenw hinɛ b'u la u tɔgɔ n'u da n'u bolo ma ye jamana nafolo farili la ka se u yɛrɛ ma u bɛ baara kɛcogo dɔn olu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ sa sɔrɔdasi ni civil parti mɔgɔ ni société civile cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan an bi mali kura ko min na ka o baara kɛ ne ka jate la fana o baara bɛ se ka ɲɛ o cogo de la. i ko layidu minnu tun taara yanni démocratie bɛ sanfɛ yan ko ani minnu kɛra k'olu bi komi jɛgɛjala ni baji e y'o fɔ ka da mun de kan layidu jumɛn ni jumɛn de tun taara n'olu ma se ka waleya e yɛrɛ fɛ. démocratie gulomaba fila de b'a la hadamadenya kɔlɔsili sira caman b'o la syndicats ka caya partiw ka caya tɔnw ka caya arajow ka caya journaux ka caya télévision ka caya maa kana ɲininka mun na i ye fɛn fɔ ni i ye min fɔ ni lagosi t'a la ka se maa wɛrɛ ma wali jamana ma maa kana koro k'a fɔ nin kɛ wajibi k'a sɔrɔ kun t'a la ka na bun adamaden lafiya diinɛ min ka di i ye i ka taa o sira fɛ o ye bun adamaden kɔlɔsili a n'a ka lafiya jamanaden a ka faama sugandi a kana wajibiya a kan ni faama ka baara ɲɛna a k'a ka danaya kuraya ni baara ma ɲɛ a k'a falen maa wɛrɛ la min bɛ se baara la ka tɛmɛ a kan wali layidu bɛ min na ka tɛmɛ a kan wali danbe bɛ min na ka tɛmɛ a kan o ye guloma fɔlɔ ye dɔ kɛra o la mouvement démocratique fɛ nka fanga minnu nana o kɔfɛ n'a bɛ f'o ma ko régime n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ caman y'a ko jɛ nka hali mouvement démocratique yɛrɛ ta la adamaden wale ma se k'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛna fanga saba de fɔra o kɔ alpha fanga ani adema ATT fanga IBK fanga furancɛ fangaw yɛrɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ
k'a fɔ an ye nin fɛn minnu fɔ sisan k'o ye n guloma fɔlɔ ye k'o bɛɛ labatora o tiɲɛ man ca. Misali, malidenw ye wulika jɔ laban min kɛ sisan ni M5 RFP ye a kun ye mun ye ko fanga suyɛla vote ma ɲɛ min ka kan ni min ye o ma yira o la ko yuruguyurugu cayara jamana kɔnɔ ko yuruguyurugɛbaw u tɛ se ka ɲininka fɛn tɛ se ka kɛ u la ko jamanadenw tɔɔrɔla ko jamana yɛrɛ danbe bi ni ka bɔ ka ban jamana bi dɛngɛ kɔnɔ. y'a dɔn n'o yɛra ko min na o kɔrɔ ko layidu ma tiimɛ de o. guloma filanan ye mun ye jamanaden ka lafiya dun ka fa kalanyɔrɔ ɲuman bolisira ɲuman sɛnɛ a n'a ɲɔgɔnna caman. n'i y'a fɔ ko jamana fantanyana i b'a sɔrɔ o fana ma kɛ ka kɛ jamanadenw sen bɛ ka min kɔnɔ. maa si tɛ se k'a fɔ n bɛ jamana kɛ alijinɛ ye nka jamanaden kan'a fɔ ne ɲɛ bɛ bɔ kunu fɛ bi ka gɛlɛn. a bɛ fɔ de kunu kun ka gɛlɛn bi ka fisa an k'an cɛ siri sini ka fisa ni bi ye. nka n'i ye jamanaden nimisalen ye kunu nɔfɛ kunu diya b'a la dɛ nka kunu diya dɔrɔn tɛ dɛ bi goya de ko don. a sabanan ye mun ye lakana bi in na alimami taatɔ misiri la fajiri fɛ a ni bi to a la diɲɛ don o don i bɛ fɛn dɔ de mɛn o fana baara o ma kɛ ka se a dan de la wala a ma kɛ ka ɲɛ parce que a tɛ se ka se a dan na adamaden fɛ. bi in na yɛlɛma b'a la ka don kow la tiɲɛ don nka i ye fanga dafiri min fɔ a bɔra nin ko ninnu de la o nka a bɔra ko wɛrɛ la. ne ka jate la n'i ye démocratie fɔ n'i t'a fɛ a ka lonbolanba a ka to ɲuman na i b'i jija ka jamanadenw hakilila k'o wajibiya jamana marabaa kan. tubabuw b'a fɔ o ma ko opinion publique. jamanadenw hakilila ye mun ye n'u sɔnna min ma o ka wajibiya n'u ma sɔn min ma o ka kɔn o kana kɛ. o tɛ kɛ ni décret ye o bi kɛ société civile ka jɔyɔrɔ de ye ka jamanaden ladɔnniya ka jamanaden lakala jamanaden k'a dɔn k'a fɔ ne nin yɔrɔ ye nin ye ne ka sara ye nin ye wa ne ka sara ka kan ka labato. ni o opinion publique bɛlɛla sira kan a tɛ ku fanga si la k'i bi jɛgɛ wa n'i jɛngɛnna o opinion publique o jamanadenw hakilila o b'i bila sira tilennen kan. n'i ma sɔn ni vote wɛrɛ nana u b'i yafa e ma ka maa wɛrɛ ɲini e tɛ se k'o bali. bari ni opinion publique bɛ yen n'a ma sɔn i tɛ se ka fanga minɛ k'i t'a bila ka sɔrɔ i ma ɲuman kɛ. Maître Muntaka ni n'a bɔra liberté d'expression na bi yala maa tɛ sɔn k'a fɔ ko hali Musa ka fanga tun ka fisa ni an bɛ minnu na bi wa fanga dira démocrate minnu ma ni waati laban ninnu kɔnɔna. ni maa tɛ ni min ma kɛ i ɲɛna tɔɔrɔ min bɛ yen n'i ma o ye a bɛ k'i ɲɛna ko lafiya ye fu de ye. don tɛmɛna Mali kɔnɔ yan i tɛ se ka bɔ Bamakɔ k'i bɛ taa Dakar wali Abidjan wali Conakry n'i ma taa yamaruya sɛbɛn ta ka bɔ. don tɛmɛna Mali la yan i tɛ se ka kalan kɛ k'a fori n'i mana ni parti sɛbɛn ye k'a fɔ n bɛ parti la. i tɛ baara sɔrɔ n'i mana ni parti sɛbɛn ye k'a fɔ n bɛ parti la baara ka sɔrɔ ka yiri la. jagokɛla i tɛ marché sɔrɔ n'i mana ni parti sɛbɛn ye k'a jira k'a fɔ n bɛ parti la i ka marché sɔrɔ. an kana ɲinɛ nin bɛɛ kɔ an wulila nin bɛɛ de kama. waati kɛra jamana in kɔnɔ yan san kelen bi kɛ ka sɔrɔ baarakɛla ma kalo kelen sara sɔrɔ nka nin waati fana waati in na a bɛɛ tun tɛ juguman ye o ɲuman dɔw tun b'a la. fanga minnu nana démocratie kɔfɛ maa fɔlɔ min y'u kɛlɛ o ye ne Muntaka ye. a don welela n ka don gouvernement la ni seni di an ko ayi parce que anw ɲɛ bɛ san min na kaba in finnen don dɛ
an ma da nin ko la an ma sɔn ka don a nana kɛ mina nana jɛngɛ a bi ɲini ka bɔn u y'an wele ko ni an ma na ni jamana dafirila a bɛ ɲininka bi ni sini dɛ an ko kuma an bɛ na an nana kalo 10 an y'a ye min bɛ sen na o tɛ an hakilila ye an k'u ka yafa an ma u ka sira di an ma maa man gɛn dɛ an ko nin tɛ anw ka ko ye bari laɲini min kɛra nin tɛ o baara ye aw tun ye mun de ye aw bɛ bɔ an ko de an bɛ jamanaden ka lafiya ɲini an ɲɛ bɛ min na o tun tɛ lafiya ye o tɛ yiriwa ye o tɛ taaɲɛ ye misali lɔkɔli an y'a ye kalan b'a la ka lafu kalansow b'a la ka taa sira min fɛ n'an m'an farati diɲɛ jamana tɔ bɛɛ bɛ taa ka an dan an wulila an taara kuma fɔ assemblée la ka premier ministre wele ka na k'a fɔ i ka jamana maracogo man ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanko sira fɛ Jawara lamini dan ye sama fa ye dɛ o tun ye jɔn ka fanga waati ye o kɛra ka Alpha Omar Konare to président la i bɛ k'a ye premier ministre ye ne bɛ assemblée la député chef de l'opposition o kɛra o waati kɔnɔ nin ko minnu kɛra n'an ko dɔ b'a la min ye ɲuman ye anw t'a fɔ abada ko a si man ɲi mais an ko dɔ b'a la fana min man ɲi an tɛ o datugu anw yɛrɛ sen donna a fanga la an yɛrɛ welela an donna gouvernement la o de la n ko hɔrɔnya ye min ye an ye waati min kɛ o la an niyɔrɔ ye min ye an ka jɔ o kɔrɔ min tɛ an niyɔrɔ ye o kana nɔrɔ an na o de ka ban ko an b'a fɔ ne bɛ politiki la san 30 ka gouvernement fɛn bɛɛ kɛ ni maa min sera ka bɔ k'a fɔ tile kelen mun ta kan i bolo sera foroba nafolo ma i bɔra danbe kɔnɔ i bɔra jamana kanu kɔnɔ i ye nin lagosi ko in kɛ ni maa min y'o fɔ n ye k'o jɔ n na n ye politiki bila i b'a fɛ k'a fɔ k'i bolo ma deli ka se jamana dɔrɔmɛ kelen ma wa abada lezi a miskala zarati ni maa min b'a dɔn a kana n sutura ma min don a la m'o t'a kɔnɔ n bi don a la don min na o ka nɔgɔ ma ni bi n bi don a la don min na o ka nɔgɔ ma ni bi n kelen tɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen nka dɔw fana y'a tiɲɛni kɛ fo ka jamana filenkolon ci bi na o mɔgɔw lajɛ ka yɛlɛ n'an ma dilancogo ɲini o la ni maa wɛrɛ nana o tɛna fɔ ko n b'a ta fɛn t'a la wa mais i bɛ min ta kɔngɔ bɛ dɔw la minɔgɔ bɛ dɔw la furakɛli sɔngɔ tɛ dɔw bolo i ye fantan de niyɔrɔ ta jangi do n'i ma sara yan i b'a sara sini kiyama. Monsieur le Président, démocratie san 31 coup d'état 3 o bɛ expliquer cogo di parce que mɔgɔ kɔni tɛ k'o faamuya. n y'o de fɔ n ko coup d'état ko in kuma fɔlɔ yɛrɛ min bɛ yen fɔlɔ ka fɔ a la an bi ko o ko la an k'an jija coup d'état ko kuma a kana fɔ an ka jamana in kɔnɔ bilen parce que n'i ko coup d'état i ko fɛn dɔ de tiɲɛna coup d'état bɛna fɛn dɔ de tiɲɛni sɔrɔ yen ni sɔrɔdasiw bɛ wuli n bɛ nin ko in dilan est-ce que a tɔ ma kɛ laada ye wa n'a tilenna i bolo a tɛ se o ma n t'a fɔ a kɛra laada ye parce que dugu wuli ka fisa ni laada wuli ye o ne ko an b'an jija coup d'état wɛrɛ kana kɛ o kuma laada tɛ a tɛ se ka kɛ laada ye mun bɛ se k'a bali ko fila jamana marako ɲuman jamanadenw ka sɔn fanga ye u k'u jɔ fanga kɔkɔrɔ n m'a fɔ ka sira fanga ɲɛ dɛ n k'u ka kɛ fanga fɛ k'u jɔ fanga kɔkɔrɔ bari n'u siranna fanga ɲɛ u yɛrɛ bɛ dugawu kɛ don o don coup d'état ka kɛ nka n'u kɛra fanga fɛ o fanga ka bon ni marifa fanga ye kelen filanan n ye min fɔ jamanadenw ka hakili sɔrɔ min bi fɔ k'a fɔ anw bi sɔnni ma anw tɛ sɔnni ma nin ye anw ka hakɛ ye maa tɛ se ka maga o la opinion publique ni mara ɲuman bonne gouvernance opinion publique jamanadenw ka hakili la n'o fila farala ɲɔgɔn kan an bi bɔ coup d'état ko kɔnɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ ko coup d'état bɛɛ bi kɛ parce que fanga nege bɛ na ye o coup d'état 3 kɛra Mali la 1991 ta a tɛ se ka fɔ o ma yɛrɛ ko coup d'état
jamanadenw de wulila fanga kun bɛ dugu ma sɔrɔdasiw nan'u biri k'a ta insurrection populaire de kɛra jamanadenw de murutira fanga ma sɔrɔdasiw ye baara lase 2020 o kelen de kɛra jamanadenw de murutira fanga ma fanga bi dugu ma sɔrɔdasiw nan'u biri k'a ta n'i y'a lajɛ dɔ bɛ se k'a fɔ a ma coup d'état nka n'i y'a si insurrection populaire jamanaden ka muruti sɔrɔdasiw nana o de lase jamanadenw ka muruti sɔrɔdasiw nana o de lase sɔrɔdasiw ma wuli ten k'a fɔ marifa b'an bolo gwɛlɛ b'an bolo an bɛ taa an sago kɛ. Monsieur le Président, ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kama l'actualité oblige min ye bi Mali bɛ dakun min na k'a ye Mali ka nafolo minnu bɛ yen n'olu kan ka don ka bɔ kɛ n'a kɛ sababu ye k'an ka jamana faamaw dɛmɛ u ka baara taabolo la mois kelen n'o ka gɛrɛntɛ sigi an kan bi an y'a mɛn k'a fɔ an ka sɔnalidonbaga n'o ye avocat ye olu tun ye wulikajɔ kɛ ka damakasi sɛbɛn don u ka tribunal la a yirala k'a fɔ ko ordonnance taara ka nin fɛn in suspend min n'i ye parti politique ɲɛmaa ye i ye sɔnalidonba fana ye maliden caman hakili la ko sanction min tun taara wariko na sira fɛ k'olu wulila hali sɛ kulukulu kɔnɔ sariya bɛ yen parce que dɔnnɔkɔrɔkuntigi bɛ yen ni bun adamadenw farala ɲɔgɔn kan a sɛbɛnna o a ma sɛbɛn du kɔnɔ barokɛda la kin kɔnɔ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ ni sariya de ye ni a bɔra sariya kɔnɔ a bɛ don kungo kɔnɔ kungo kɔnɔ ye min fanga ka bon ni min adamadenw tɛ se ka balo ɲɔgɔn kan o la abada CEDEAO ye Mali ɲagi Mali ko n y'a mɛn tɔɔrɔ b'a la degun b'a la nka n bɛ taa ɲɛfɔ an yɛrɛ jɛra ka kiiriso min sigi sabali dan y'o ye dɛ a ye min kɛ a bɛ n tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ n jɛna ni tɔɔrɔ ye n bɛ taa jalatigɛ kiiriso la ni kiiriso y'a bila yɔrɔ min na an bɛɛ ka jɛgɛ ka tugu o kɔ Mali y'o tɔɔrɔ kɛ kiiriso kumana kiiriko bin kɛra Mali kan gɛrɛndɛ in a tɛ sariya kɔnɔ a ka foni Mali ka ninakili ne ka jate la ni o fɔra yɔrɔ min na kuma fila tɛ yen i b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ne tun bɛ fili la n ye gɛrɛndɛ wuli Mali ni malidenw ka yafa n ma o de b'o tigi bonya o de b'a kɔrɔta o de bɛ jɛ diya o de bɛ mɔgɔw to jɛ kɔnɔ mɛ n'i ko sariya tɛ jɛ la ɛri tɛ jɛ ci b'a ye wa nka halisa an kana se yɔrɔ ma ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na o ye nafoloko yɔrɔ ni min kiri tigɛla min kiri ma tigɛ n'o ma taa kiiriso fɔlɔ n'o ye CEDEAO ta ye kuma bɛ mun nɔfɛ transition ban waati jumɛn assise nationale kɛra ko san kalo 6 ka taa bila san 5 la gouvernement ye san 5 ko fɔ o m'a fɔ n kantigɛ dafilɛ dɛ u ko n tɛrɛmɛ dafilɛ tɛrɛmɛli nana kɛ tɛrɛmɛli min don fana k'a fɔ n nafa di fɛn o tɛ dɛ k'a fɔ ne bɛ se ka baara kɛ nin waati de kɔnɔ baara ka ɲɛ Mali kana bila dingɛ kɔnɔ ko kura baara in ne mɔgɔ bɛ kalo san 5 de la k'a kɛ o ka ca an ti jɛ n'o ye o kumana baara in kɔni kɛlen wajibi ye ne tɛ fɛn bɔ baara in na dɛ nka n bɛ dɔ bɔ n ka sunɔgɔ ni n ka lafiya la n b'o fara baara waati kan fo ka n'a bila san 2 la kalo 24 CEDEAO ko anw cayalen kalo 16 n'an b'a ɲuman fɛ an tɛ gɛrɛndɛ wuli kalo 8 tɔ min bɛ yen an ka kuma o kan an ka ɲɔgɔn faamuya o kan gɛrɛndɛ in dun ɲɛma hakilima a b'a tɔɔrɔ parce que hakilima don n'o tɛ a ji min baliya a dunnikɛbaliya o tɛ ɲɛma sɔrɔ a bɛ jamanaden de sɔrɔ a bɛ fantan de sɔrɔ a jamanaden bɛ kɛ fantan an bɛ don min na bi ni fantanya gɛlɛyara mɔgɔ ma a ɲɛ bɛ maa la u bɛna fɔ a ye tuguni ko an ka taa maaw faa ka fɛn sɔrɔ a bɛ mun kɔnɔ o tuma na nin si ma dabɔ ɲuman kama mɛ n ye dugawu dɔ kɛ sisan ko ala k'an sɔn hakili ɲuman na halisa ala k'an sɔn hakili ɲuman na an ka bɛn parce que anw de ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen ye anw de ye du kelen denw ye o ka kan ka kɛ o bɛ se ka kɛ wa ne jigila ma tigɛ fana ko o b'i sɔrɔ don nataw la parce que maa si ma datugu Mali tɔɔrɔla nka Mali ye maabaya kɛ k'a fɔ halisa an ka kuma minnu ye gɛrɛndɛ sigi Mali kan u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tɔɔrɔ tɛ Mali dɔrɔn kan u ko halisa an ka kuma o kuma ala k'an kan bɛn
Monsieur le Président, il ko ali sɛ kulukulu kɔnɔ sariya bɛ yen ni sariya tigɛra k'a fɔ olu ma sariya in waleya bi a b'a jira k'a fɔ an tɛ sariya ko kuma na an kan ka taa sira jumɛn fɛ min b'a to nin gɛrɛtɛ in bɛ wuli ka bɔ an kan. ne y'o de fɔ sisan bi min ka gɛlɛn malidenw ka to kelenya la u k'a dɔn k'a fɔ bin kɛra u kan u k'a dɔn k'a fɔ n'u farala ɲɔgɔn kan binkalikɛlaw bɛ sago ka wajibi mɛ n y'a fɔ fana ko opinion publique a bɛ jamana kɔrɔ mɛ a bɛ kulu fana kɔnɔ o opinion publique wulilen don olu faralen don mali kan o tuma nin ko in a tɔ bɛ don de bolo nka ala ka masaya kɔnɔ siga tɛ a wulili la siga si t'o la ni ala ka diɲɛ ye. ne e ko an ka e ye sariya mɔgɔ ye ma bɛɛ ni sariya mɔgɔ bɛ kuma a bɛ kuma sariya de kan komi sariti tun ko kalo 18 mɛ asisi nana hakilina wɛrɛw fɔ o tuma na sariya sɔsɔli bɔra fan jumɛn fɛ sisan e yɛrɛ fɛ. ni gouvernement kun wulila seko ni dugujɛ cɛ k'a fɔ ne y'a bɔ kalo 18 na ka na fɛn wɛrɛ fɔ ne mun taga kun bɛ kuma e ye n b'a fɔ nin tɛ ɲɛ nka ni jamanadenw de wulila ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ anw bolo anw ka jamana taabolo ɲuman ye nin ye ne mun taga ye jɔn ye ni n b'a fɔ ko ne ka kumakan bɛ bila jamana ka kumakan sanfɛ ani jamanadenw ka kumakan sanfɛ nka u ma fɛn fɔ k'a fɔ an bɛ nin minɛ an t'a bila o ko gouvernement ma de an bɛ nin sarati in de di kana jigin nin jukɔrɔ kana taa nin sanfɛ ni gouvernement tora o kɔnɔ a ma jigin o jukɔrɔ a ma taa o sanfɛ a ma bɔ sariya kɔnɔ nka maaya ye hakili ye i y'i ta fɔ i jɛɲɔgɔn ko ne hakili la nin baara bɛ se ka kɛ nin waati in kɔnɔ e ko ayi a bɛ se ka kɛ nin waati in kɔnɔ aw sigira ka kuma fo ka taa se yɔrɔ dɔ la an ni bɛn ma jan bilen o la i tɛ taji kɛ tasuma kan o i bɛ saliji de ɲini ka bɔn a kan sa nka an b'u lajɛ n'u y'a faamuya alhamdulilayi n'u m'a faamuya mali fana t'a yɛrɛ ye o min ka kan ka kɛ o la o tɛna dogo maliyɛn fana na o tɛna dogo diɲɛ na ayi m'a fɔ an ka bɔ m'a fɔ an ka to yen n ko an k'a lajɛ min bɛna kɛ ni min ma kɛ maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɛ ka min kɛ an k'o fɔ. ayiwa an lamɛnbagaw b'a hakili jigin k'a fɔ Maître Mutakatali Tall ale de ye maa welelen bi an ka dɔnkiwari kɛnɛ kan kuma kɔni sera a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ kuma kuncɛ kuma d'a ma a ka foli lase arajo ɲɛtaa lamɛnbaa cɛman na muso an bɛɛ lajɛlen ma Maître i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn. ne ka kuma laban ye hakilila 2 ni 3 ye a fɔlɔ bi maa bɛ se ka waso ni malidenya ye dɛ ka da mun kan. mali ɲagira a fɔra ko bin kɛra mali kan nka malidenw ma bɔ mali kɔ tɔɔrɔ kun bɛ se k'u bɔra mali kɔ u tora u jɔyɔrɔ la o ye koba ye o ye taamasiyɛn ɲuman ye mali kura ko la 2nan misi bɛ joli to a la ka nɔnɔ bɔ mali b'i fo fana parce que mali m'a fɔ bin kɛra ne kan ne mɔgɔ tɛ foyi la bilen n bɛ bɔ du kɔnɔ mali tora du kɔnɔ ko an ka du dilan o ye koba ye o foli ka kɛ 3nan ye min ye an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ lakanabaliya kɔnɔ an bɛ kɔngɔ ni minɔgɔ kɔnɔ sunkalo kun bɔnen ala kana ni ko ye ni saliji ye min bɛ bɔ nin bɛɛ kan mali ka bɔ nin bɛɛ la sunkalo ye an k'a kɛ lafiya kɔnɔ bato minnu bɛ k'a kɔnɔ ala k'o minɛ jamana ani jamanaden bɛɛ lajɛlen hakɛto b'a kan sallallahu alaihi wasallam.